An ka jamana ɲɛma a ka lahɔrɔma hukumu kɔnɔna la a bɛ fɔ fɛn min ma ko conseil ministre ni ministre bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o lajɛw kɛ baara minnu kɛla arabadon n'o bɛnna janvier kalo tile 24 ma san 2024 mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛma colonel Asimi Goyita ale ka d'accord la n'o bɛ tali kɛ palais de Toulouba la baara minnu kɛla n'o bɛ tali kɛ conseil ministre la o ye hakilina dɔw ta hakilina ninnu i b'a ye k'a fɔ a bolila jumɛn kan fɔlɔ mun bɛ tali kɛ projet de texte la ka bɔ yen nɔ o ye nomination dɔw kɛ ka taa a laban ni kunnafonidi dɔ u ye mun bɛ tali kɛ chapitre de mesures individuelles la ka se ka maa dɔw ka nɔrɔbulaw kɛ olu baaraw fana timɛla ka jira k'a fɔ an ka primature la secrétaire général du gouvernement o kɛla monsieur Birama Kulibali ye administrateur civil don mun bɛ tali kɛ ministère de la justice et des droits de l'homme la chef de cabinet o kɛla monsieur Bakari Soliba Kulibali ale ye magistrat ye chargé de mission olu kɛla madame Aminata Ɲakate o ye juriste ye ani monsieur Mohamed Dramane Traoré o ye juriste ye mun bɛ tali kɛ ministère de la refondation de l'état la conseil technique o kɛla madame Maïga Kariyatu Sumana administrateur civil don mun bɛ tali kɛ ministère affaires étrangères ani coopération internationale ambassadeur Mali tɔgɔla yɔrɔ min bɛ tali kɛ Beijing république populaire de Chine o kɛla général de brigade Élisée Jean Dao mun bɛ tali kɛ ministère de l'éducation nationale la chargé de mission olu kɛla monsieur Djibrila Ousmane ale ye spécialiste communication na ka bɔ yen nɔ monsieur Omar Ɲantaw o ye spécialiste logistique commerce international ka bɔ yen nɔ monsieur K Samaseku o ye spécialiste organisation et gestion des organisations ka bɔ yen nɔ monsieur Bana Musa Bakaga o ye professeur de l'enseignement secondaire ye ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique la secrétaire général o kɛla monsieur Moussa Tangara professeur de l'enseignement supérieur don mun bɛ tali kɛ ministère de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire i b'a ye k'a fɔ et de la population o la i b'a ye k'a fɔ mun tali kɛ directeur national de l'aménagement du territoire o kɛla monsieur Abdoulaye Sanogo ye ale ye planificateur ye ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ ministère de l'environnement de l'assainissement développement durable mun bɛ tali kɛ inspecteur à l'inspection de l'environnement et de l'assainissement olu kɛla monsieur Moussa Sissoko ale ye ingénieur des eaux et forêts ale ni monsieur Moussa Sidibé o ye ingénieur des eaux et forêts mun bɛ tali kɛ ministère de l'élevage et de la pêche la conseil technique o kɛla monsieur Bakari Goyita administrateur du travail et de la sécurité sociale ale ni monsieur Khalifa Dambele o ye vétérinaire ingénieur de l'élevage ye chargé de mission o kɛla madame Malado Dado Nomoko journaliste et réalisateur don ka bɔ yen nɔ inspecteur de l'élevage et de la pêche monsieur Khalifa Touré professeur de l'enseignement supérieur don monsieur Mamba Touré o ye vétérinaire ingénieur de l'élevage ye Bamakɔ janvier kalo tile 24 san 2024 secrétaire général adjointe du gouvernement madame Kulibali Fatoumata Baldé chevalier de l'ordre national ale bolo na bɛ sɛbɛnw la